ayo bisimila kunungo anya fotin to France kaw ni Mali ni ɲɔgɔn gɔlɛya min be n'a kɛlen do sababu ye ka lakana ko yɛrɛ kɔni fiɲɛ bila olu ka lakana ba bolo kɔrɔ a bɛ tali kɛ lakana bɛnga sɛbɛn bɛ Mali ni France ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana ɲɛma kuraw y'a yira k'a fɔ Mali ka bɔba tɛ a la a ma sɔrɔla k'a fɔ a bɛnganw kɔnɔna la Mali sen ni a bolo sirilen do k'an da tali min ka di France ye u b'o kɛ lakanako nasaratigɛ la anw ka jamana kɔnɔ hali n'a ka d'u ye n'u ko an tɛ don dugu min na an tɛ don ye an bɛ kɛ jɔn ye ani dunan ye an yɛrɛ fa jamana kan ka bangi ya ka mɔya olu minnu bɛ fɔ kɔji kɔfɛ yen fɛ olu kɔni n'an ka jamana kɛ u sago n'u dɔgɔn ye min bɛ tali kɛ maa dɛmɛ ni caman y'a yira k'a fɔ tiɲɛ don nka ka dɛmɛ kɛ ni tubabu b'a fɔ min ma ko chantage ka maa yɛrɛ bolo tɔnɔ min k'a da i ko jakusa Mali yɛrɛ kɔni tun b'o jɔnya juru kɔnɔ min kun kɛlen do kamanagan ye min bɛ tali kɛ fanga minnu bɛ yen ni o ye jamana ka bolokɔrɔta fangaw ye olu ma se k'u yɛrɛ bɔ a ko kɔnɔ nka donatɛmɛ faga maaw kɔni ye u firifiri a ko la maa caman jɔrɔlen don a bɛna kɛ bɔda ɲuman ye a tɛna kɛ bɔda ɲuman ye o kɔni hakili jagabɔw de bɛ senna nin waati ninnu kɔnɔna la min bɛ tali kɛ jamana faamaw la olu kɔni y'a sɛmɛntiya k'a fɔ wulikajɔ bɛna kɛ waasa Maliden ni a bolofɛ bɛ lakana cogo ɲuman na wa dɛmɛma jɛkulu fɛn o fɛn bɛ se ka Mali dɛmɛ o la ŋaniya jɛlenya na ko tigɛnɔ di bɛ kɛ ni olu ye waasa an ka se ka jɛ k'an ka jamana a labaara bonya ani karama kɔnɔ hali ni y'a sɔrɔ u m'u sonni sigi jamana kelen ka dɛmɛ ɲɔgɔnya o hukumu kɔnɔna la min ye gɛlɛya kɔni ye kurusi mugu don kɔban sabula a ma sɔrɔla k'a fɔ Faransikaw kɔni ka taali kɔni latigɛlen kaba u ka cakɛda bolofara wɛrɛ minnu bɛ ni o y'u ka maa wɛrɛw ye a bɛ fɔ mu nasarakan na ko les coopérants français ni o ye maaw ye minnu kɔni hali ni finitigilakaw tɛ dɔw ye civiliw ye u bɛ ca kɛ an ka jamana ka minisiriso caman nagakɔrɔ ka taa se jamana ka foroba bondaba caman wɛrɛw ma maa don minnu ye Faransikaw ka lasigiden ye misali la ni dɛmɛ bɛ bɔ Faransi ka na an ka cakɛ bonda dɔw la Faransi ka lasigiden dɔ bɛ kɛ yen dɛmɛ ninnu sɛbɛnko a jatew ani a musaka ko ɲɛmaaya bolofaraw bɛ tɛmɛ maa minnu fɛ ka lase anw ka jamana ma ka faraw kan minisiriso caman bɛ yen i n'a fɔ minisiriso min ɲɛsinnen kɛnɛya kow ni lakana n'a ko ɲɛw ma ka maa dɔw fana bilalen m'olu nagakɔrɔ minnu bɛ ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ minnu yɛrɛ fana ka baara fagama ye ka se ka hakili jagabɔ kɛ ko dɔw don cogo n'u bɔ cogo bɛ nɔgɔya cogoya min na an ka jamana kɔnɔ min ye Emmanuel Macron kɔni ye a kanu k'a fɔ danga sigi olu fana ka baara la waati kɔnɔna la gɛlɛya ni kɔlɔlɔ jumɛn b'a la surɔ an ye ɲinini minnu kɛ a kɔlɔlɔ dɔw ye Faransi bɛ musaka minnu ladon Mali kɔnɔ waasa ka dɛmɛ don hali an ka kɛnyɛrɛye ani an ka maraboloko o nasiratigɛ dɔw la musaka ninnu bɛna tɛmɛli min kɛ k'a di ni u y'u ka coopérants lataga yala Faransi bɛna da gɛlɛya min b'a n'an ka jamana faamaw cɛ u bɛna kariya k'u ka o musaka dɛmɛ ninnu lase yɔrɔ ninnu na o fana ye kɔlɔlɔ ye min bɛ jamana faamaw ka kan ka wulikajɔ kɛ minnu na olu nɔnɔ ka bila an ka jamana dɛmɛ fɛn o fɛn bɛ yen ni a bɛna ka ɲɛsin baɲumankɛya nasira ma n'a bɛna ka ɲɛsin Faransi ka projet baarabolo kɔkɔrɔ dondaw ma ka kɛ ni gɛlɛya min bɛ yen ani u b'a fɛ k'an ka maaw wajibiya ka don u sagona da fɛ k'a dɔn k'a fɔ musaka minnu bɛ yen ni olu bɛna di hali n'a bɛɛ ma tigɛ gɛlɛya bɛna don a dɔw labaarali la ka bila an ka jamana ka mara la nin waati ninnu na min kɔni ye a ko ye jamana faama minnu bɛ yen bi k'a dɔn politiki ma hakili juru caanalew ni maa minnu bɛ yen n'u ye jamana maraw kɛ kabi lawale la o caman bolo bɛ a baaraw kɔnɔna la u bɛna se ka bɔda minnu sɔrɔ o kow la i n'a fɔ u ye munumunu salow sɔrɔ cogo minnu na ka se ka CEDEAO ka ɲangata wale ninnu datugu tuma min na i k'a dɔn a jaabiw mana sɔrɔ na se aw ma ladiriya ale kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ an y'a fɔ bakurubaw la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn RPM bilama kɔnɔna a bɛ ɲini ka kɛ sanni kun fila ye sabula min bɛ tali kɛ Bɔkari Tireta min ye tɔn ɲɛmaa ye nin waati in na o jɛrɛ dɔ senfɛ danaya dara ale kan o jɛkulu maa dɔw fɛ ko ka kɛ tɔ ka maabɔ ye ni jamana ɲɛma kalataw kɔni sera ani hakilina wɛrɛw tara o kɔnɔ nka o ma bɛn RPM disiba caman ma ni o dɔ ye Honorable Musa Tembeni wasabulon ɲɛmaa kɔrɔ ka taa se Maître Babɛri Gano ale min ye tɔ secrétaire général fɔ ka se Honorable Mamadu Jarasuba ani disiba caman wɛrɛw bɛ yen minnu ye RPM bannaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ sariya sɔsɔba de bɛ tɔ kɔnɔna la min ye k'a dɔn o ko la jaabi dɔw bɔra kiiri tigilamaw fɛ ka ban u kun taara u ta da bɔgɔ jɛnden kan min ye jaabi kunfɔlɔ minnu bɔra a jira k'a fɔ u kɔni bɛ tali kɛ majɛ dɔw la kiiri maaw ka jate la majɛ minnu jate minɛna k'a dɔn Babɛri Gano n'a jɛw olu kɔni ka
fanfɛla na o kuma labɛn kuraw bɛ sen na olu yɛrɛ fɛ waasa k'u cogo labɛn ka se ka hakilinaw ta nin ko in bɛna tɛmɛ cogo mun na tɔ sariyaw ka ta k'a lajɛ ni sariya sɔsɔw b'a kɔnɔ ani olu yɛrɛ ka laɲini ye min ye olu bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na o baaraw kɔni bɛ sen na an ka kibaruyaw la min ye jɛrɛ dɔ kan ka kɛ olu fɛ bi tile kɔnɔ jaabi mana bɔ o la u bɛna wuli ka jɔ kura minnu kɛ o fana na k'a ta kibaruya ye min bɛna mana renouveau ka sɔgɔmada fɛ don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ an y'a fɔ ten ko lakana b'a la ka sabati Mali marabolo yɔrɔ caman na sisan dani nɔ jamana yɛrɛ cɛmancɛ bolo fɛ fɔ ka taa kɔrɔyan fan fɛ dugu dɔw bɛ olu sɔmina ka ban bamanci minnu bɛ k'a fɔ nin ye Mali finitigilakaw kɔni kɛlen ka se sɔrɔ kɛlɛ kɔni bɔra yɛlɛmana daga yɛlɛmana nin waati na a ma sɔrɔ k'a fɔ juguw mɛnna anw ka nin waati na an yɛrɛ fana bɛ k'an firifiri k'a sabu kɛ wulikajɔ kura minnu kɛra minɛnko nasiratigɛ la ani an ka cɛdenw lakalanni ko ɲuman ani galabu kura minnu donna u la o kɔni tun bɛ la ka jaabi jɔnjɔn di an ka dugu olu kɔnɔna la nin waati nin kɔnɔna la février kalo laban na kana bila mars la wulikajɔ jumɛnw kɛra lakanako la jamana cɛmancɛ bolow fɛla la an b'an jigi ta an ka kibaruya ɲininaw kan olu b'olu walawala an ye an k'a lajɛ. Mali finitigilakaw ka ɲɛmaya so ale ye ɲɛfɔli kɛ u ka wulikajɔw kan minnu kɛra février kalo tile 24 ka taa se 28 ma Altona, Ɲono, Banjagara, Mandoli ani Koro maraw la. Jateminɛw y'a yira ko basigi bɛ ka sabati nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na nga jatigɛwalew kɔni gulolen don mugu pɛrɛntaw de la ale ni jatigɛwale kɛbaw ka wulikajɔw ka ɲɛsi dugudenw ma ani u y'a yira ko nin wagati gannen don kosɛbɛ jatigɛwale kɛbaw kɔ f'u bɛ ka boli ka bɔ jamana kɔnɔ ani k'u ɲaami jamanadenw cɛla nin wulikajɔ in yɛrɛ senfɛ finitigilaka dɔw ka mobili yɛlɛnna mugu pɛrɛnta dɔ kan ka fara o kan jatigɛwale maa 8 fagara ani u ka mugu pɛrɛntaw bɛ dilanni minɛ minnu ye olu dɔw minɛna ka kɛɲɛ ni finitigilakaw ka ɲɛmayaso ka fɔli ye wulikajɔ minnu kɛra Tombouctou mara la o kɛra sababu ye février kalo tile 27 ka sigana 4 minɛ ɲɛfunkɛkaw fɛ yen minnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ gendarmerie mɔgɔw ka bolo kan jamana bani yanfan fɛ wulikajɔ minnu kɛra Kiɲa Sikaso mara la u y'a yira k'a fɔ kotɛgɛ kɛra sigana mɔgɔ 5 kan minnu yɛrɛ bɛ gendarmerie ka bolo kan mais ni ye k'a dɔn k'a fɔ duwawu de bɛ kɛ nin ko ninnu bɛ se ka sabati cogoya min na Madame Maïga Binta Yatasayi ale ye Sumeli Bube Maïga ale furumuso ye u ka denbaya bɛɛ lajɛlen co a la ka kɛ ni gɛlɛya ni sira min yɛrɛ bɛ hali bi n'a ka bin nin waati ninnu na Sumeli Bube ka kɛnɛya ko la a ma sɔrɔla k'a fɔ a kɔni bɛ kɛnɛyaso la a bɛ kalo 3 bɔyanko bɔ a bɔlen kɔ Bamako kaso bonba la ka na bila kɛnɛyaso la hali bi an ka finitigilakaw ka jateminɛ ani kiiritigilamaw ka jateminɛ o kɔnɔna la min ye a somɔgɔw kɔni sɛbɛkɔrɔ kamana gannen don bi ni a ni yɛrɛ de ye an bɛ waati min na olu yɛrɛ tɛ kiiri yɛrɛ a jo b'a la a jo t'a la ɲini bilen olu bɛ min ɲini n'a ye a ni yɛrɛ bɛ se ka kisi ni min yɛrɛ bɛ yen ni i k'a dɔn foyi tɛ se ka o kunmabɔ diɲɛ sosigi la i n'a fɔ sariyaw ni i k'a dɔn dɔnni yɛrɛ bɛ a yira cogo min na o kama min bɛ tali kɛ denbaya farala ɲɔgɔn kan ka bataki yɛrɛ kɛ u kɛlen kɔ ka kule k'a bɔ ka caya u ye bataki sɛbɛn bɔ ka ci jamanakuntigi yɛrɛ co a la waasa ale yɛrɛ bɛ se ka ko faamu cogo min na k'a dɔn gɛlɛya min bɛ Sumeli Bube Maïga ale ka kɛnɛya ko la ni denbaya bɛɛ lajɛlen co a la furumuso min ye Maïga Binta Yatasayi ale bolonɔ bilara bataki sɛbɛn in na mun de b'a a kɔnɔna la Bakari Sidibe b'a walawala an ye dɔ kɔnɔna na n'a yɛrɛ bolonɔbilala a furumuso Binta Yatasayi fɛ Sumeli Bube Maïga ka denbaya y'a jira k'a fɔ kabini n'a donna Bamakɔ kasobon kɔnɔna na uti kalo tile 26 san 2021 ko don o don dangari kɔni bi ka k'a ka kɛnɛya la ka kɛɲɛ n'a minacogo ye kasobon kɔnɔna na a muso ka kuma kana an bɛ donni mina i ko bi kilogramme 23 de bɔra girinya la kasobon kɔnɔna na kabini desanburu kalo tɛmɛnen kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔw tun y'a laɲini fiɲɛbɔda bɛ se ka d'a ma walasa a bɛ se ka furakɛliw kɛ yɔrɔ wɛrɛw la ka faraw kan a muso kɔni ye wulikajɔ dɔw kɛ ka se sariya tigilamɔgɔw ma min senfɛ ni kuma caman fɔra ye nka o si ma bɔ a sira fɛ o la Binta Yatasayi kɔni bɛ wele kɛ ka ɲɛsin funacɔrɔ fanga ɲɛmaw ma walasa an bɛ donni mina i ko bi o bɛ se ka Sumeli Bube Maïga ka kɛnɛyako ta k'a da u ɲɛkɔrɔ ni ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ a la tabarikala an bɛ duwawu don kɛ nin ko ninnu ɲɔgɔnfaamuw bɛ se ka nɔgɔya a la cogoya min na k'a dɔn k'a fɔ Sumeli Bube Maïga kɔni bɛ kɛnɛyaso la Mali la yan nɔ kɛnɛyaso min na ko sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen y'a yira dɔgɔtɔrɔ yamaruyalen fɛ a yɛrɛ kɛrɛfɛ dɔgɔtɔrɔ fo ka taa se jamana yɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔ minnu bila n'o ye dɔgɔtɔrɔ jolenw ye olu k'a ka bana jateminɛba kɛ ni ka jaabi bɔ jaabi ninnu bɔlen bɛɛ lajɛlen bɛnna kelen ma
kibaruya minnu sɔrɔla an fɛ olu ka fɔ la k'a fɔ bana min kɔni a sele yɔrɔ min na bi ko a ka kan ka taa furakɛ i n'a fɔ laadala a tun bɛ taa bana nin furakɛ jamana kɔ kan kɛnɛyasow la cogoya min na an ma k'a dɔ dugawu kɛ hakilinaw ka se ka kɛ kelen ye nin ko ninnu na walasa an ka minisiri ɲɛma ne bɛ se ka kisi i k'a dɔn kiiri ko ɲɛ olu ka sɔrɔ ka jateminɛ ni an bɔra yen nɔ an bɛ taa ɲɛfɛ kibaruya la hali bi n'a ka bi an tun y'a fɔ ten tɔ ko nin waati in kɔni ye waati gɛlɛn ye an ka jamana ma a ma sɔrɔla k'a fɔ hali n'i y'a sɔrɔ ɲangata tɛ ɲakili tɛ jamana min kan n'o ye embargo ye gɛlɛya b'olu kan jango embargo mana bila jamana kan o kuma k'a dɔn Mali bɛ embargo min kɔnɔ ko ni a waati tɛmɛnenw tɛ se ka kɛ kelen ye a ma sɔrɔla k'a fɔ yɛlɛma donnen don fɛn caman na k'a sabu kɛ gɛlɛyaw ye taama siraw tigɛlen don ani dɛmɛ minnu kan ka bɔ jamana wɛrɛw la bi tɛgɛdi ɲɔgɔnma kɔnɔna na o kɔni gɛlɛyalen don n'an ka dumuni kɛ o kɔni sumayalen Mali ni kɛrɛfɛ jamana caman ni ɲɔgɔn cɛ k'a sabu kɛ dunatɛmɛ faga ko kunnama ko ani faga dili ka bɔ finitigilakaw bolo olu kɔni ye bi i k'a dɔn wulikajɔ caman bɛ sen na jamana faamaw fɛ nka o bɛɛ n'a ta gɛlɛyaw bɛ gɛlɛya minnu na o tun ye wele bila jamanadenw ma ko an ka sɔn an ka nin waati gɛlɛn jɔsi an yɛrɛ la sabula ko biɲɛ kurabɔ ko tɛ ɲɛ wuyɔ kɔ o gɛlɛya bɛ jamanadenw kan cogo di nin waati ninnu na Renouveau ka ɲɛmaayaso ye soni sigi a kan munumunu salo dɔw kɛra an k'u lajɛ. Da dumunifɛn bɛɛ sɔngɔ yɛlɛlen don kabini ni dancɛw datuguna ka kɛɲɛ ni CEDEAO mɔgɔw ka ɲangini ye Musabugu sugu ani Yirimajɔ sugu la k'a fara Bamakɔ sugu tɔw bɛɛ lajɛlen kan da dumunifɛn caman bɛ yen olu sɔngɔ yɛlɛlen don a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ caman ka fɔli la a bɛ embargo nɔ ye fɛn ninnu filɛ o bɛ taa sugu kura de la gɛlɛya b'an kan an bɛ wuli depuis su 4h 3h du matin ka taa minɛnta la n'u sera k'a lajɛ faamaw k'an dɛmɛ dɔ ka se ka bɔ gɛlɛya in na tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ diya an ye o da kun nɔgɔyara kalo daminɛ mais sisan caman b'a di faralo kan an kun bɛ sawa kelen ta 300 ni 500 mais sisan sawa kelen 400 ni 500 500 tiɲɛ na gɛlɛya caman b'anw ka jɛgɛ feere la parce que n'an taara jɛgɛ ta yɔrɔ la jɛgɛ ka gɛlɛn mais n'an nana sugu la prix t'a la musow bɛ kule la ko jɛgɛ ka gɛlɛn an dun bɛ taa ta yɔrɔ min na a ka gɛlɛn don dɔw yɛrɛ bɛ yɛrɛ an b'a ɲini yɛrɛ ka dɛsɛ kɛ ma an b'a san gɛlɛya yɛrɛ la a bɛɛ de yɛlɛla makɔrɔni ka gɛlɛn tulu ka gɛlɛn fɛn min yɛrɛ ka nɔgɔn sa ye pomme de terre ni jaba dɔrɔn ye n'o tɛ a bɛɛ de ka gɛlɛn tulu kɔni on n'en parle même pas an tɛ se k'o feere bilen yɛrɛ embargo ko in y'a tɔ empiré parce que un ta o kun ko état bɛna subvention dɔ kɛ tulu la ko ka tulu dajigin an kɔni m'a ye yan dɔw fɛnɛ hakili la olu b'a yira k'a fɔ ko wagati n'a kɛcogoya de don gɛlɛya foyi t'an ka sogo la sogo ni embargo tɛ fankelen fɛ sogo kɔni a b'a nɔ la embargo y'a sɔrɔ prix min na halisa a b'o prix kelen de la fɛn ma fara sugu kan komi sugu prix tɛ kelen k'a daminɛ 500 sugu dɔw la dɔw tɛ 520 ni 20 mais an kɔni bɛ période min kɔnɔ sogo a bɛ yɛlɛ de ka taa a dernier prix kɔni ye 550 ani 60 embargo k'a fɔ ko embargo bɛ o de dɔ fara sogo prix kan ou bien ka dɔ bɔ sogo prix la embargo y'o sɔrɔ ta alhamdulilayi bozo kɔni fan fɛ an ma gɛlɛya fosi ye fɔlɔ e kɔni san o san ni jɛgɛ bɔra sugugoya bɛ na malo kɔni a ma gɛlɛya ka tɛmɛ a ma nɔgɔya kojugu parce que n'i ye maloko yɛrɛ jateminɛ malo sɔrɔ cogo jateminɛ a sɛnɛyɔrɔ la ka n'a feere cogo jateminɛ Bamakɔ i b'a ye a ma gɛlɛya ka tɛmɛ a ma nɔgɔya kojugu 4,000 4,200 ni 4,500 malo 50 bɛ gɛlɛya ka se olu ma san kɔnɔ. Sɔrɔ Bosoba ale y'a yira k'a fɔ CEDEAO mɔgɔ ye ɲangini min ta an ka jamana kama o yɛrɛ de ye da dumunifɛnw bɛɛ sɔngɔ gɛlɛya. A fila bɛɛ b'a la munna a fila bɛɛ b'a la barisa ni wari t'i sɔrɔ o ni sanction bɛɛ sirilen don ɲɔgɔn na sanction taara Mali contrôle la sen fila kan fɔlɔ mina o mina min tɛ da dumuni ye o ni min tɛ taji ye olu tɛ se ka don Mali kɔnɔ quand même n'u bɛ don a doni ka gɛlɛn a tɛ se ka don ni CEDEAO jamanaw ye an tun ni minnu bɛ jago kɛ o ye kelen filanan Mali ka nafolo fɛn fɛn bɛ banque centrale la olu fana a bɛ i n'a fɔ u y'olu pempe o fana tɛ se ka sɔrɔ donc n'i y'o fila ta k'o da ɲɔgɔn kɔrɔ sisan mɔgɔ minnu tun bɛ baara kɛ jagoda cakɛda la minɛnw bɛ feere min tɛ da dumuni ye i yɛrɛ b'a dɔn olu bɛ jɔ n'olu jɔra dɔ bɛ bɔ wari sɔrɔta la jamana kɔnɔ. Ka kɛɲɛ ni ɲininikɛla in fɛnɛ ka fɔ kalo 6 ka taa bila kalo 7 kɔnɔna la an ka jamana tɛna se ka nin situation in kun tuguni o la a bɛ wele bila jamana ɲɛmaaw ma k'u ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na joona. nka o donna nataw an ka jateminɛw la donna nata fila de bɛ yen économie kɔnɔ fɔlɔ o ye court terme i n'a fɔ kalo 1 kalo 2 kalo 3 a bɛ se ka kɛ an bɛ ka min ye
a tɛ gɛlɛyaba se mais n'a y'an yɛrɛ bila kalo 6 kalo 7 san 1 san 2 jate kɔnɔ ne kɔni ka miiri la a tɛna s'o ma mais n'a sera kalo 6 kalo 7 ɲɔgɔnna ma a bɛ kɔlɔlɔba lase jamana ma mun na wari tɛ ka sɔrɔ barisa sɔrɔw pɛnpɛnnen don gouvernement bɛ baara la yani waatini cɛ an bɛna bɔ nin kɔnɔ barisa diyagoya fanga bɔ nin kɔnɔ n'o tɛ an tɛ se ka to jɔlen ta. jateminɛw y'a yira k'a fɔ sogo pomme de terre ani jaba olu sɔngɔ ma yɛlɛma nka tulu tomati ani jɛgɛ camanba de farala olu kan. tabarikala walasa ka bɔ kibaruya ta ko fɔlɔ la an bɛ bɔ duguba kɔnɔ ka taa fɔ Kolokani mara la Giwoyonkaw olu fɛ yen nɔ baɲumankɛtɔn ONG Taɲɛ ale n'a dɛmɛma jɛkulu kɔni bɛ 6 février la ɲɛnamayali la waasa ɲangata ni kɔlɔlɔ minnu bɛ an ka sigidaw kɔnɔ n'o dɔ ye nɛgɛkɔrɔsigiw ani furu jonaw ni gɛlɛya wɛrɛ minnu bɛ furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka duga cogoya min na dugu caman kɔfɛ Giwoyonkaw y'a kanu fana k'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛnna k'a fɔ nin baara ninnu kɔni jɔra olu fɛ pewu min ye renouveau ye ja minnu sɔrɔ a kan ka bɔ Giwoyo kana ya an ka lajɛ. Baɲumankɛtɔn ONG Taɲɛ ni a dɛmɛbaga jɛkulu ka baaraw b'a la ka nɔ belebeleba bɔ an ka Mali togoda dugu caman na. Kati mara komini dugu caman n'a bugudakun kɛlen kɔ ka lafaamuyali sɔrɔ k'u bolo n'u sen ko ka bɔ nɛgɛkɔrɔsigi ni ɲangata walew ni furu joona minnu bɛ kɛ an ka sigidaw kɔnɔ. Kolokani mara dugu 180 ni a kunkanfɛn olu bɛɛ lajɛrɛlen fana sɔnna k'u bolonɔ bila ni k'u sen n'u bolo ko ka bɔ ni ɲangata wale ninnu na. O bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ Giwoyo yɛrɛmarakafo dugu 20 o dugudenw n'u ka bugudakun bɛɛ lajɛlen de fana y'a kanu nin cogoya in na k'u sen bɔ ni ɲangata wale ninnu na. Nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛrɛlen b'a la ka kɛ projet baara bolo jumɛn kɔnɔ Taɲɛ ka cakɛla Usain Jalo b'olu ɲɛfɔ. A projet yɛrɛ bɛ wele projet initiative Spotlight Mali gouvernement ka projet tigɛ di ɲɔgɔnman kɔnɔla la u ni Nations Unies mɔgɔw ani Union Européenne. Donc u ye Taɲɛ de sugandi ka na kunnafoniw di waleya ninnu nɛgɛkɔrɔsigi kɔlɔlɔ ani furujonya kɔlɔlɔ. U ka nin jaabi baden ninnu bɛɛ lajɛlen b'a la ka sɔrɔ ni dalilu kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn ye dugumaw yɛrɛ y'u ka seereyaw di an ma. Kɛɲɛni ONG Taɲɛ u ka ɲɛfɔliw u ka bilasiraliw ani u ka timinanja ye an ka komini kɔnɔ. Anw ye furu joona dabila an ka duguw kɔnɔ. An ye nɛgɛkɔrɔsigi dabila an ka duguw kɔnɔ. Giwoyo yɛrɛmarakafo maire n'a ka dugudenw kɛlen kɔ k'u bolonɔ bila nin sɛbɛn jɔnjɔn in na. Ale ye welekan kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin duguden bɛɛ ma ni ka layidu di k'a jira k'a fɔ a kana kɛ bolonɔbila dama ye ko hakilina talenw olu ka waleya. An bɛna kandi min kɛ bi an kana kɛ an y'an bolo da papier la ka taa so ye an ka kɛ an taabolo ye don o don su ni tile. Ko ba wɛrɛ minnu bɔra nin kɛnɛ nin kanan na o dɔ ye lafaamuyali kɛnɛw sigili ye ɲɔgɔlɔnw denmisɛnninw ka kalanbulondiw fɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ma Taɲɛ jɛkulu ani Giwoyo dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ o min yɛrɛ kun cɛra nisɔndiyaba kɔnɔ. Tabarikala min ye sanga ye 43 sɔrɔ Honorable Mamadu Jarasuba ale ka denbaya la nin waati na jɛmukan in kanubagaba don a bɛ fɔ min ma ko fidèle téléspectateur waati kelen bɛ Sulemani Traoré maire do Katikaw fɛ ko Kati mairie ni sɔgɔma bi an bɛ jateminɛ la ko gɛlɛya kura jumɛn dugu jɛlen ye waasa k'a dɔ fɛn min don ka se k'a kibaruyaw maana bonya ale ni karama kɔnɔna la aw ni ce aw minnu bɛnna ni nin waati fɔlɔ ale kibaruya ye Fanta Tonta.